Bi ye tarata ye juin kalo tile 23 san 2026 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ sira kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma foli belebeleba an b'o ta ni ka o di aw ma kunnafoni min nabɔ si k'a ma kɔnɔ tɛnɛ fo ka taga se sibiri ma ni y'ale waati selen a y'aw bisimila. A dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko fɛn min ye bagi kiimɛliw ye o baaraw olu daminɛna kunun juin kalo tile 22 san 2026 an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna la a yera k'a fɔ ko fɛn min ye kiimɛlikɛla maa 146 n'a kunkanfɛ olu de kɔni ye o kan bɔ fɛn min ye bogotigini 71 ani 755 olu de kɔni bɛ a la ɲinan ta yɛrɛ kɔni kɔnɔna la sa u tilala kalanso 517 de kɔni ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana ale kɔnɔna la yan nɔ bɛɛ bɔ o la ka taga se Moritani yɛrɛ kɔni ale ye dɔw yɛrɛ kɔni ni ka olu bisimila n'olu bɛ t'i jɔ maa 68 kɔni o bɔɲɔngo la. An ka faba kɔnɔna la yan nɔ an ka minisiri ɲɛma ale a baara kunfɔlɔ ni ka olu enveloppe kɔni dayɛlɛ lycée Aminata Jalo kɔni ale o kɔnɔna la minisiri a ye ladilikan kɛ ka ɲɛsin kalandenw olu ma ani ka tila ka foli kɛ ni ka ɲɛsin kalan lakɔliden kɔlɔsibaw kɔni olu fɛnɛ ma n'an ka faba kɔni ale kɔni o bɔra la an bɛ taga an ka marabolo olu kɔnɔna la bagi kiimɛliw baaraw kɔni olu bɛ ka kɛ a kɛko ɲuman kɔni na ɲɔrɔnkaw olu fɛnɛ kɔni fɛ yen nɔ bagi kiimɛli baaraw kɔni olu dayɛlɛla lycée Fodje Magiraga ale kɔni o kɔnɔna la kalanden 713 olu tilala kalanso 5 kɔni ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana cɛmancɛ bolo yan fanfɛla o la ni o ye Bankasi ni a lamini ye Bankasi ale filɛ Baɲangara mara la a baaraw fɛnɛ kɔni olu nun donna Sege marabolo kɔni o ɲɛma fɛ a yera k'a fɔ ko lakana bɛɛ lajɛlen kɔni sigira sen kan walasa lakɔlidenw olu bɛ se k'u ka baara kɔni a kɛcogo ɲuman na a cogoya min na an bɛ taga Yuwarikaw olu fɛ yen nɔ Yuwari n'a lamini fɛnɛ kɔni kɔnɔna la kalan kɔni ale sigira yen kosɛbɛ kalanden 31 olu kɔni bɛ ka u ka kiimɛliw kɛ a kɛcogo kɔni o la kɛrɛnkɛrɛnnenya sa science sociale kɔni o taa sira fɛ an bɛ taga Tɔnbukutu mara fɛnɛ kɔni o la Tɔnbukutu ale bɛ an ka jamana kɔrɔyan fanfɛla o la fɛn min ye Tɔnbukutu préfet ale y'a yira k'a fɔ ko kalanden 191 olu de bɛ ka kiimɛli kɔni ni ka o kɛ a y'a yira k'a fɔ ko maa o maa e de kɔni sɔrɔla yuruguyurugu la bagisali kɔni ale kɔnɔna la yafa tɛ kɛ i ma i ni ɲangeni min ka kan o bɛ da i kunna. An ka kɛlɛkɛcɛ minnu kɔni bi kɛlɛkɛyɔrɔ la olu sanga a n'a ka wagati u ka sɔmin kɔni o bonyanen don banbagacɛwale tigilamɔgɔw olu ɲinini fɛ kosɛbɛ o siratigɛ la sa fɛn min ye kunun juin kalo tile 22 ye san 2026 u taara bɔ banbagacɛwale tigilama dɔw kɔni dagayɔrɔ o kan sofarakaw olu fɛ yen nɔ sofara filɛ an ka jamana tilebiyan fanfɛla o la kɛrɛnkɛrɛn sa Mopti mara o yɔrɔ kɔni o la fɛn min ye an ka finitigilakaw ka ɲɛma ye ale y'a yira k'a fɔ an ka finitigilakaw o kelen kɔni kɔ wagati min na ka u sɔmi janya ni maa ninnu kɔni na sanfɛ pankuru kɔni o kelen kɔ ka u bugunatigɛ kosɛbɛ k'a ye k'a fɔ bolimafɛn sen 4 ni o ye pick-up ye ka taa se bolimafɛn sen 5 kɔni o ma ani u kelen don ka taji marayɔrɔba kɔni ni ka o kɛ u dagayɔrɔ in na ani ka tila tuguni ka panneau solaire ni ka olu kɛ u kelen don ka yɔrɔ in kɔni ni ka ale kɔni kun kɛ u sigiyɔrɔ de sanfɛ pankuru kɔni ale ye ni maa ninnu kɔni ka u to u ka lafiya la wagati min na ka susuli kɔni ni ka o da u ka k'u bololaminɛw k'olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ani ka tila ka u yɛrɛ kɔni caman ni ka u bɔnɛ u ni na an ka finitigilakaw ka ɲɛma ni o état-major général des armées a y'a yira k'a fɔ an ka finitigilakaw olu bɛ ka san sɔrɔ banbagacɛwale tigilamɔgɔw kan ka taa fɛ sanga a n'a ka wagati. Bolimafɛn sen 2 ka taga se bolimafɛn sen 3 olu bugunatigɛli kɔni sira ma ni o ye ka plaque d'immatriculation kɔni kɛ bolimafɛn ninnu na a baaraw olu daminɛna tɛnɛn tɛmɛnen ni o bɛna juin kalo tile 15 kɔni ma san 2026 a yera k'a fɔ fɛn min ye bi tɛnɛn
a yira k'a fɔ kunun tɛnɛn juin kalo tile 22 san 2026 a baara kɔni a bɛ ka fanga sɔrɔ kosɛbɛ ka taga a fɛ an ka minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ bolimafɛn boliko ko ɲɛ olu ɲɛnabɔli ma ale kɔni ye an ka finitigilakaw ni ka olu lafiya baara in ale la kosɛbɛ ka sababuya kɛ a ye maaw kɔni ni ka olu bila ka taa u dagayɔrɔw kɔni na walasa ka se ka t'olu ka bolimafɛnw bugunatigɛ ni kow kɔni olu ɲɛnabɔ cogoya min na o yɔrɔ dɔw bɛ tali kɛ camp du jeune militaire ni o ye base B kɔnɔna ye ka taga se Dawudabugu jeunesse kɔnɔna o ma ani camp militaire min bɛ Kati fɛnɛ o kɔnɔna ma a yira k'a fɔ musaka min kɔni kan ka bɔ musaka in bɛ t'i jɔ sefa wari 2400 na ni musaka in yɛrɛ kɔni bɛ taa jamana ale ka waganda de kɔnɔna la. Bolimafɛn dɔ ni ale kɔni tun falen don minɛnw de la kosɛbɛ karido juin kalo tile 21 a tun bɛ ka i kunda yuwaru de kɔni o kan ni bolimafɛn yɛrɛ kɔni ale yɛrɛna mugujugu feere de kɔni o kan min ni a pɛrɛnna ni u ye bolimafɛn kɔni tun bɛ ka i kun bɔ Moritani kan ka i kunda taga yɔrɔ yɛrɛ kɔni o kan mugujugu kɔni pɛrɛnnen wagati min na sa bolimafɛn bolila ale ni maa kelen kɔni olu tanyana o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen o la fɛn min ye bolimafɛn digibaa yɛrɛ kɔni sa ni o ye paranti ye ale fɛnɛ kɔni sɛbɛkɔrɔ jogina u y'ale ta ni ka taa n'a ye yuwaru labitani so o la teliya la walasa a bɛ se ka kɛnɛya kɔni o sɔrɔ dugu marabaw olu y'a yira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka i hakili to i yɛrɛ la. An bɛ taa kɛɲɛbakaw fɛ yen nɔ kɛɲɛba finitigilakaw olu kɔni ye sigana ta ni ka kamalen dɔw kɔni ka olu sɛgɛrɛ min n'u ka sigana fanga kɔni bonyana u kan kosɛbɛ o kɛra Keregoto ani Sanzato ni dugu kɔfɛlen ninnu filɛ nin ye kɛɲɛba o lamini na u ye sigana min kɔni ta ka u sɛgɛrɛ o sigana kɔni a taara bɔ o kan ka sababuya kɛ u ye u minɛ wagati min na u y'a ye k'a fɔ ko maramafɛnw kɔni caman de bɔra u bolo ni o dɔ bɛ tali kɛ pistolet artisanal kan ale ni fusil à pompe den 2 o kɔni kan ani minɛn wɛrɛ suguya wɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni ni sɛgɛsɛgɛli boloma u ye olu minɛ ka olu don bɛrɛ la ni maa ninnu kɔni u minɛna ni ka u di finitigilakaw ma ka sɛgɛsɛgɛli tɔw ni ka olu taa sira fɛ. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ an ka faaba kɔnɔna la nɔ sogo kɔni ale sɔngɔ gɛlɛyalen ba de don ka sababuya kɛ sogo ale kilo o bɛ ka feere sefa wari 1000 de la waati la fɛn min ye denbayatigiw ye olu kɔni tun bɛ sogo kɔni ni ka o sɔrɔ ka kɛ u ka na la nka an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ sogoko gɛlɛya yɛrɛ kɔni ale fɛ an b'a ye k'a fɔ maa caman kɔni kelen don ka i kɔ don sogoko kɔni o ma i b'a ye k'a fɔ hali n'o y'a sɔrɔ sogo yɛrɛ kɔni ale gɛlɛyara o b'a sɔrɔ jɛgɛ kɔni o bɛ se ka sa nka an b'a ye k'a fɔ nin wagati in na jɛgɛ yɛrɛ fɛnɛ kɔni ale tɛ ka se ka sa maaw yɛrɛ bɛ ka u yɛrɛ ɲininka an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan yala a ko yɛrɛ kɔni bɛna kɛ cogo di mɔgɔw bɛna mun de sɔrɔ sisan ni ka kɛ u ka naw la walasa ka se ka u ka gaw olu ja cogoya min na nasana olu kɔni sɛbɛkɔrɔ kamana gannen don. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taga Kɔngokaw ka jamana o kɔnɔna la dɔgɔkun 5 o kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Ebola bana ye a ye maa 1000 ni ka o de kɔni minɛ maa 500 olu kɔni ntanyana Ebola bana kɔni o la a bɛ ye k'a fɔ ko nin bana in yɛrɛ kɔni a bɛ ka san sɔrɔ u ka jamana o kɔnɔna la. Burundiw ka jamana ɲɛma ni wagati in na ale bɛ Kɔngokaw olu ka jamana o kɔnɔna la min n'a talen don tile 2 bɔɲɔgɔn ye kɔni o la ni o ye Evariste Ndayishimiye ale kɔni talen don ka se ka ni o ye Evariste Ndayishimiye ale kɔni ye Union Africaine fɛnɛ kɔni o ɲɛma ye a sera kunun juin kalo tile 22 Kinshasakaw olu fɛ yen nɔ min n'a bisimila u ka jamana ɲɛma yɛrɛ kɔni ale fɛ ni jamana ɲɛma 2 ninnu kɔni bɛna kuma falen kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kuma falen min ni a bɛna boli fɛn min kan ni o de ye Ebola bana min ni a bɛ Kɔngo jamana ale kɔnɔna la ka taga se u ka nafasɔrɔ siraw olu fɛnɛ kɔni ma. Ka kunnafoni datugu ni Faransi jamana ale kɔnɔna ye denmisɛnnin 2 olu kɔni su de yera u somɔgɔw ka bolimafɛn kɔni o kɔnɔna la ni denmisɛnnin ninnu kɔni si bɛ t'i jɔ san 2 ka taga se san 4 o ma a yera k'a fɔ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan funteni kɔni ale fanga ka bon kosɛbɛ Faransi jamana o kɔnɔna la min ni a degere bɛ t'i jɔ degere 37 kɔni o la u ka marabolo kɔni olu kɔnɔna la sɛgɛsɛgɛliw kɔni olu dayɛlɛla ka se k'a ye k'a fɔ fɛn min kɔni de kɛra nin ko in ale sababu ye. Mali kunnafoni jabarani na jabaw ni kunnafoni damadɔ tun b'an bolo kɔrɔ bi ni k'a da kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kulo kan hakili la aw ye faamuyali sɔrɔ an ka bi kunnafoniya olu la yana an ka kunnafoni datugu sa tunga lafiya de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma don dɔ b'a ye tunga lafiya min ni a nalen don tungarankew olu lafiyali kama
kosɛbɛ ni waati n'a k'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan ka fɔ logement sociaux ale programme bɛ tunga lafiya ma olu bolo logement sociaux min n'u bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala Jalakɔrɔbugu Golobugu Jatula Samaya ani Samankɔ e ma min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ i sen ka ye logement sociaux ale programme na a prix fɔlɔ ni o ye a sɔngɔ fɔlɔ ye o ye sefawari 26 ye terrain ani so terrain ninnu bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de wa n'a jɔra état ye soupassement de b'a k'a kɔrɔ min bɛ duguma ni Ala ye nɔgɔya kɛ don n'a nataw la i bɛ se k'o ɲɔgɔnna wɛrɛ fɛnɛ jɔ a sanfɛ tunga lafiya kelen don ka olu bɛɛ lajɛlen ni ka olu boloda logement sociaux ale condition tɛ foyi i ka kɛ sarata baara la i sigilen bɛ jamana min kɔnɔna la ni o de ye i ka kɛ fonctionnaire ye e maa min bɛ yen nɔ ko e tɛ fonctionnaire ye tunga lafiya bɛ se ka étape par étape de kɛ e ye ni o ye soupassement élévation dalle finition ni pɛrɛn étape min kama i bɛ na ni o wari ye ni tɔgɔla terrain kɔni o bɛ i bolo hali n'o y'a sɔrɔ i tɔgɔla terrain b'i bolo fɛnɛ i bɛ se ka don tunga lafiya ka logement sociaux ale programme na ni tɔgɔla terrain o ye tunga lafiya ko maliyɛn den fɛn fɛn sigilen bɛ jamana kɔ kan o bɛɛ ka se ka so sɔrɔ Mali ale kɔnɔna la sini ni Ala m'an ka jɔnya na tunga lafiya bɛ na sotigi dɔ ka so tile ni ka o di a ma Banankɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ ni o ye soden 3 ɲɛgɛn 2 magasin gabugu salon ani terrasse a bɛ na o di Banankɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ a y'aw jija aw ka kɛ u ka live kɔnɔna la sini midi wagati ni o bɛ bɛn Bamakɔ midi ale ma aw k'an bɛn sini inchallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan